Ame awfo Cherifla jamana sugantila Sariya Blon kono walasa ka se ka aw kibaruya ka aw la faamuya forba jamana forbacaw ka baara fo ka taa se sariya yɛrɛ baara kɛcogo ma. Bi an kɛ mɛ ka hakilina min ta o hakilina in o de ye fanga tilayɔrɔ ye, ni o ye ka fangaw tila ka bɔ ɲɔgɔn na. Fanga sugu jumɛn bɛ tila ka bɔ ɲɔgɔn na ni an ko ma ko séparation des pouvoirs. Fanga ye sigiyɔrɔma joli ye an ka jamana kɔnɔ? O fanga Chad ninnu ka baara ye jumɛn ye? Danfara jumɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ? U kan ka jɛn cogo jumɛn na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa jamana bɛ se ka kɛ sariya jamana ye cogo min na? Bi an y'an ɲɛsin o ma. Kɔrɔlen an bɛ to ka maa wele maa min bɛna anw bilasira sariya ale baaraw ɲɛfɔli la fo ka taa se jamana forbacaw ka baaraw ma. Mais bi an ye an ŋaniya ka se ka na ni hakilina in ye walasa anw yɛrɛ kelen ka kɛ to plateau kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ a la kosɛbɛ. Séparation des pouvoirs ale sigimɛ jumɛn kan ni Ala sɔnna an n'an da don la bi ka walawalali kɛ walasa aw ka se ka faamuya sɔrɔ a la. Jango maa minnu ma se ka garijɛgɛ sɔrɔ ka sariya ale kɔni kalan kɛ kɛrɛnkɛrɛnna maa minnu bɛ an ka togodaw la nin waati in an n'u la faamuya. Député kalafili min ni ale bɛ sen na, député ka baara ye jumɛn ye? A bɛ fanga bonda jumɛn kɔnɔ? Min ye kiiri fana sariya ye ale bɛ jumɛn kɔnɔ? Ni o ye pouvoir judiciaire ye ka se pouvoir exécutif ma. An na ninnu danfara ɲɛfɔ bi ka misali kɛrɛnkɛrɛnnen ta walasa an na faamuya sɔrɔ na an ma ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnna maa minnu ni olu ma kɛ garijɛgɛtigiw ye ka kalan kɛ. An na ɲɛsin o ma. Walasa an bɛ jateminɛ kɛ ni an donna tariku kɔnɔ min ye faransikaw fɛ yen nɔ, a bɛ fɔ waati min ma ko 18e siècle, siècle des lumières. Ɲininikɛlaw bɛ yen minnu murutira ka se ka lajɛli kɛ k'a fɔ an ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa ka se ka fanga k'a tila. O waati ninnu y'a sɔrɔ fanga a bɛ masakɛw de bolo. Masakɛ fanga sugu bɛɛ lajɛlen tun bɛ masakɛ bolo walasa a ka se ka mara kɛ. Mais a lajɛra k'a fɔ ko n'i ye fanga bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di maa kelen ma k'a bɛ kɛ dansagokɛla ye. N'a kɛra dansagokɛla ye ko jamanadenw tɛna lafiya sɔrɔ o baara in kɔnɔ. O de lajɛra k'a fɔ walasa an ka kisi o ma an ka fangaw tila ka bɔ ɲɔgɔn na. O de la u ka sɛbɛnnikɛlaba min tun bɛ yen tubabuw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna Faransi jamana kan, a bɛ fɔ min ma ko Charles Louis Seconda Barreau de Brest et de Montesquieu. Ni a tɔgɔ dɔnna kosɛbɛ ni Montesquieu, ale nana ni hakilina dɔ ye, a bɛ fɔ min ma ko l'esprit des lois. O l'esprit des lois kɔnɔ a ko an ka fanga ninnu tila ka bɔ ɲɔgɔn na. Sigiyɔrɔma joli don? An ko sigiyɔrɔma 3. Sigiyɔrɔma 3 ni an ye fɔlɔ ta a bɛ fɔ o de ma ko pouvoir exécutif. O pouvoir exécutif ni an ye an ka jamana sariya suma ta k'a lajɛ la constitution du Mali du 25 février 1992, ale bɛ na ninnu ɲɛfɔ an ɲɛna k'an bilasira a kɔnɔ. Ni an ye an ɲɛsin a sariya sen 25 ma, article 25 de la constitution du Mali, walawalali bɛna sɔrɔ o yɔrɔ in na ni a bɛna ɲɛfɔ an ɲɛna Mali yɛrɛ sigicogo fanga minnu bɛ a kɔnɔ. Article 25 de la constitution du Mali a bɛna fɔ ko fɔlɔ le président de la république ni o ye jamanakuntigi ye. Filanan o ye gouvernement ye. O gouvernement ni jamanakuntigi o ka fanga a bɛ fɔ o ma ko o ye jamana fanga ye ni o ye pouvoir exécutif ye. O pouvoir exécutif ale ka baara ye jumɛn ye? K'a kɛ ni pouvoir judiciaire fana ye. Pouvoir judiciaire ale bɛ daminɛ min ye cour suprême, kiiribonda min bɛ wele ko cour suprême, o ye a fɔlɔ ye kiiriko ta fan fɛ. Filanan o ye cour constitutionnelle ye. A sabanan o ye haute cour de justice ye. Ninnu ka dan don ni ɲɔgɔn cɛ pouvoir exécutif o bɛ yen ka fara nin 3 kan. N'i ye jateminɛ kɛ sisan a bɛ dafa ni pouvoir sabanan min ye o de ye pouvoir parlementaire ye n'a bɛ fɔ o ma ko le pouvoir législatif. O pouvoir législatif o ye députéw de ka fanga ye n'o ye wasadenw ye. Wasaden ka fanga ni an ko an ka ɲɛfɔlikɛw la i bɛna lajɛ k'a fɔ o fanga in o bɛ di wasaden ma. Jɔn de bɛ o fanga di wasaden ma? Anw jamanadenw, anw sigidalamɔgɔw. O wasaden kalafili an bɛ o waati la sisan jamana kɔnɔ. O la wasaden n'i y'a mɛn ale donna wasablon kɔnɔ o kɔrɔ sigidalamɔgɔw de dara la ka se ka a sugandi ka o fanga in d'a ma. Ni o fanga in dira ma, baara belebele 2 bɛ yen, a ka ca mais belebele 2 bɛ yen an bɛna ɲɛsin min ma k'o walawala. O fɔlɔ ye jumɛn ye? Wasaden n'a donna wasabilen kɔnɔ a kan ka sariya de ta, le vote des lois, ka se ka sariya ta i n'a fɔ an b'a la kɔlɔsi waati caman tuma min na
wasablon kɔnɔ a bɛ fɔ ko sariya nana ko k'u bolo kɔrɔta donc wasadenw b'u bolo kɔrɔta walasa ka se ka sariya k'ale voter o sariya in nana a bɛ se ka bɔ fanga yɔrɔ an b'a fɔ o ma ko projet de loi n'a bɔra jamanakuntigi a n'a ka gouvernement yɔrɔ an b'a fɔ o ma ko projet de loi wasadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bolo kɔrɔta ni bolo kɔrɔta b'a cayara o sariya o bɛ tɛmɛ a bɛ fɔ fana ko proposition de loi o yɔrɔ o bɛ bɔ wasadenw yɛrɛ ka yɔrɔ la wasablon kɔnɔ ni o passera a bɛ fɔ o ma ko proposition de loi a kɛra fɛn o fɛn ninnu fila la a bɛ lajɛ wasaden a ka nin sariya ta a bɛ boli jɔn de kan jamanadenw jɔn y'a lase anw jamanadenw n'o dara la k'a bila yen nɔ walasa a ka se ka o ta sariya in ta jamana ka se ka kɔlɔsi n'o ye sariya tɛ jamana min na o jamana ɲɛtaga o ka gɛlɛ parce que o bɛ kɛ min ka di min ye o k'o kɛ o la jamana a bɛ sonsoro a sen dabara kɔnɔ walasa k'o éviter députés fanga nin bɛ di u ma ni o fanga dir'u ma a bɛ fɔ de ko immunité parlementaire o bɛ da wasaden kan walasa ka fanga d'a ma a tɛ siran min na kuma minnu na ni a bɛ se k'o fɔ o fanga o bɛ di a ma o kɔnɔna na a bɛna fɔ a ma tuguni wasaden ma ko fanga wɛrɛ bɛ a bolo ni a bɛ fɔ o ma ka se ka fanga kɔlɔsi a ka baara kɔnɔ ni o ye le contrôle de l'action gouvernementale jamana bɛ baara o baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriw o minisiri ninnu ka se k'u wele k'u dama ɲininka baara la baara min ni u bɛ ka k'o kɛ ni wasadenw yɛrɛ y'a lajɛ k'a fɔ o ni jamana hɛrɛ tɛ taa ni ɲɔgɔn ye o ni jamanadenw ka hɛrɛ tɛ taa ni ɲɔgɔn ye u bɛ wele k'u sigi k'u ɲininka k'u bilasira o baara in kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko contrôle de l'action gouvernementale o fanga o bɛ wasadenw bolo wasablon kɔnɔ ni an bɛ maa sugandi o la fɔ an ka da la k'a fɔ ko maa min bɛ se ka jamana faama jamana minisiriw wele k'u ɲininka o baara ninnu na walasa jamana ka hɛrɛ o ka sɔrɔ o kɔnɔna na o ye pouvoir législatif ye hali ni dɔwɛrɛw b'a la an y'an ɲɛsin nin de fila ma kosɛbɛ le vote des lois et le contrôle de l'action gouvernementale o kɔfɛ an b'an ɲɛsin ni fanga wɛrɛ min ma o ye pouvoir judiciaire ye o pouvoir judiciaire ni o lajɛra o ye kiiri tigilamɔgɔw ka fanga ye a fɔra ko ka nin fangaw bɔ ɲɔgɔn na an y'a lajɛ sisan sariya taara wasablon kɔnɔ misali la ni an ye an ka jamana sariya dɔ lajɛ a bɛ fɔ min ma ko code pénal o code pénal ni o référence ye la loi numéro 2001/079 du 20 août 2001 portant code pénal en République du Mali n'an y'o code pénal ta o code pénal in i b'a sɔrɔ o code pénal in de taara wasadenw de jɛnna ka sɔn a ma k'a fɔ ko an k'a ta sariya kisɛ minnu bɛ a kɔnɔ o sariya kisɛ ninnu bɛ boli jamanaden bɛɛ kan donc o la wasadenw ye ni sariya in u y'a ta mais walasa ka se ka boli jamanadenw kan o y'olu sen bɔlen a la a bɛ di jɔn ma sisan a bɛ di kiiritigɛlaw de ma ni o ye magistrats ye o magistrats ninnu o de bɛ sariya in a boli maa kan f'i ka kiiri walasa sariya ka boli ka nominali fana bɛ a la ni a bɛ fɔ o ma ko code de procédure pénale code de procédure pénale donc nominali bɛ kɛ ni o ye procureur fɛ ani a baaraɲɔgɔnw ni o ye polisiw ye ka se gendarmew ma baara bɛ kɛ ni nin ye kosɛbɛ walasa ka se ka PVw baara kɛ duguma ka yɛlɛ ni a ye sanfɛ o sariya in n'a taara wasablon kɔnɔ a dilen jugew ma u bɛ baara jumɛn k'a la u b'a lajɛ n'a fɔra misali la ko sonyani ko o balilen don sonyani balilen don a fɔra fɛn jumɛn fɛ sariya de ye a fɔ sariya jumɛn y'a fɔ o ye code pénal ye o code pénal ni an ye o jateminɛ an bɛna ye k'a fɔ a bɛ fɔ infraction ma ko les délits o délit ye jumɛn ye misali la sonyani ani misali wɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko abus de confiance danaya tiɲɛ ani escroquerie ŋanamu o wale ninnu a bɛ fɔ o ma ko les délits hali ni a y'a sɔrɔ sonyani ale bɛ bɔ misɛman kɔnɔ kuma dɔw ka taa n'a ye juguman kɔnɔ ni o ye vol qualifié ye misali la i donna maaw ka so sufɛ ka sonyani kɛ i ye kogo ta ka don i ye da kari ka don donc min bɛ ɲangini min bɛ da e kan o de ka girin ka tɛmɛ tile fɛ i ye sonyani kɛ dɔ ka butigi bɛ da la i donna ka sonyani kɛ a kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen
sariya sɔsɔ walew don. Mais ni an ko an k'o jateminɛ a bɛna fɔ ko o infraction ninnu ni o ye deli ye ko ɲangini k'o bɛ daminɛ tile 11 ka se san 5 ma article 7 du code pénal malien. Tile 11 ka se san 5 ma ɲangini a bɛ daminɛ o kɔnɔ. Ni a daminɛna o la an y'o misali ta. John de côté article 7 du code pénal malien John de nana ni a ye wasadenw ne nana ni o sariya in ye. John min n'a boli maaw kan sisan kiiritigɛlaw ni o ye juge ye. Wasaden y'a ta mais ale tɛna boli maaw kan dɛ. Juge de bɛna la boli maaw kan sisan. Donc ni juge bɛ a boli maaw kan ale tɛ se ka bɔ ni intervalle kɔnɔ ka daminɛ tile 11 ka se san 5 ma deli la. A bɛ lajɛ juge a bɛna kiiri tigɛ. Ni a ye kiiri tigɛ misali la a ko sisan k'i bɛ taa san 2 kaso kɛ a ko k'i bɛ kalo 3 kaso kɛ juge a b'o fɔ. Mais est-ce que juge bɛna taa ni e ye kaso kɔnɔ ka e tɛgɛ minɛ ka taa ni e kaso kɔnɔ juge bɛn'o kɛ wa? La. Ka e la kɔlɔsi kaso fana kɔnɔ ye est-ce que juge bɛn'o kɛ? La. Donc kasoladen sisan maa jumɛn ye kasoladen bila kaso kɔnɔ? An ka ɲɔgɔn ɲininka. John y'a bila yen. Mɔgɔw bɛna fɔ ko juge de ye a bila yen. An b'a fɔ ko tiɲɛ. Mais est-ce que juge sigilen don ka kasoladen kɔlɔsi walasa a kana bɔ a kana boli? A ye juge tɛ yen. John bɛ o yɔrɔ in na surveillant de prison bɛ yen. Est-ce que olu fana bɛ pouvoir judiciaire kɔnɔ? An b'a fɔ ayi. Kiiritigɛlaw tɛ. Olu bɛ pouvoir exécutif ka baara kɔnɔ. Donc n'i y'a ye maa bɛ kaso la sisan sariya 3 de fanga 3 n'i y'a mɛn maa bɛ kaso la nin waati in na o kɔrɔ fanga 3 in bɛɛ farala ɲɔgɔn kan. Pouvoir exécutif o y'a ka baara kɛ k'a tigi minɛ ka na n'a ye kiiriso la walasa a ka kiiri. Pouvoir exécutif a y'o baara kɛ. Ka se k'a kiiri ka sariya boli a kan i bɛ taa nin san kɛ kaso kɛ pouvoir judiciaire a y'a ka baara kɛ. Mais ka se ka a fɔ juge yɛrɛ ɲɛna yamaruya b'i bolo i ka se ka mɔgɔ bila kaso la pouvoir législatif ni o ye wasadenw ka fanga ye o de y'a kɛ. Donc an y'a lakɔlɔsi sisan ni fanga 3 bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ walasa ka sariya sɔsɔ wale k'a kɔn k'a ɲangi. Donc i bɛna ye k'a fɔ fɔ ninnu fanga 3 ka fara ɲɔgɔn kan kuma caman la walasa baara dɔw ka kɛ walasa bengani ka dabila sonyani ka dabila yuruguyurugu o ka dabila danaya o ka se ka dabila maafa o ka se ka dabila ka bɔ jamana kɔnɔ. Ninnu fanga 3 farala ɲɔgɔn kan. Donc ninnu fanga 3 faralen ɲɔgɔn kan o de bɛna kɛ sariya o bɛna kɛ jamana kelen sariya jamana ye. Bari n'a fɔra ko nin fanga 3 bɛɛ ka di maa kelen ma k'a bɛ kɛ dansago ye. Donc o kɔrɔ e b'i ka sariya ta i yɛrɛ ye. Sariya in talen waati min ka di ye i bɛ o boli maaw kan i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min. Waati ka di ye n'a ka di ye tuma min na i k'a tigi bɔ kaso la i b'a bɔ o fanga 3. Donc aw y'a nafa ye sisan fanga in 3 a bɔrala ɲɔgɔn na a nafa kɛra min ye. Ninnu a bɛ fɔ nin de ma ko séparation des pouvoirs ka fangaw tila k'u bɔ ɲɔgɔn na. Min ye sariya tali ye sisan an ye a lakɔlɔsi an ka sariya sun i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔ. O gɛlɛya ninnu na an bɛ jigin kiiritigɛlaw la kuma dɔw k'a masɔrɔ i b'a sɔrɔ olu ka jiginnayɔrɔ tɛ a la. Misali la n'i ye an ka code pénal ta o code pénal kelen min ni o bɛ an bolo n'i ye ale ta a fɔra cogo jumɛn ko jamana kɔnɔ sariyaw min ye nominali ye min ye sariya boli ye maaw kan k'a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ nin kɔnɔ. Donc kiiri tɛ se ka tigɛ f'a ka sɔrɔ nin bɛ kiiritigɛla bolo ni o ye code pénal ye walima sariya wɛrɛw. Mais a caman de bɛ nin kɔnɔna na. Ni a caman kɛra nin kɔnɔ a fɔra k'a fɔ ko maaw bɛ yen k'olu ni fagali ka kan. Jumɛn ko ten ni sariya kelen n'o ye code pénal ale bɛna o yɔrɔ fɔ an ɲɛna. A b'o yɔrɔ fɔ an ɲɛna a sariya sen 4nan ni o ye article 4 ye.
a bɛna fɔ ko les peines criminelles sont la mort ni o ye fagali ye. O fagali ɲɛfɛ tuguni ɲɛfɔli bɛna kɛ a la ko fagali a bɛ kɛ cogo jumɛn an ka jamana kɔnɔ. Article 11 o bɛna o ɲɛfɔ an ɲɛna ni o ye sariya sen 11 ye. A bɛna fɔ cogo jumɛn o kɔnɔna na. A bɛ fɔ de ko tout condamné à mort sera fusillé. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Maa o maa ni kiiritigɛlaw ko e kan ka faga ko i bɛ jɔ de ka mugu ci i la. An y'a jateminɛ session caman tɛmɛna cour d'assises ɲɛma ni kiiritigɛlaw u y'a yamaruya ko ka fagali kɛ. Maa min ni fagali ka kan olu de b'o dɔn. Maa si tɛ se ka o dantigɛ o pereperela tigɛ ni kiiritigɛlaw tɛ. Ni u y'u ka baara kɛ o la u b'a fɔ ko k'a faga mais est ce que kiiritigɛla yamaruyalen don ka taa ni maa ye ka taa faga? An bɔra k'o misali surumani di sisan nɔ. Kiiritigɛla b'a ka kiiri tigɛ mais a tɛ taa ni maa yɛrɛ ye ka taa i bila kaso la. A t'i sigi da la k'i lakɔlɔsi kaso la. Donc ni ale ko i ka faga, fagali o bɛ fanga de bolo sisan ni o ye pouvoir exécutif ye. O fagali yamaruya o bɛ ale bolo. Mais an ye mun na kɔlɔsi o kɔrɔ a tɛ ka kɛ. A tɛ ka kɛ mais jɔn y'a bali? Député dun y'a sɛbɛn. An b'a fɔ min ma député ka fanga pouvoir législatif n'an b'a fɔ ma ko les législateurs ale de ye nin ta k'a fɔ ko a b'a kɔnɔ. Donc o tɛ se ka yɛlɛma. Kiiritigɛla tɛ se k'a bali k'a ban ka nin sariya boli maaw kan. N'ale y'a ban ko ale fana bɛ nɔ minɛ. Ni ale nɔ minɛna jumɛn bɛ boli a kan? Le code civil français ale bɛna fɔ ko kiiritigɛla min ni i y'i ban ka kiiri tigɛ ka sabu kɛ ko sariya ma dajɛ wa sariya in a ɲɛfɔlen tɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ko e bɛ se ka nɔ minɛ. Article 4 du code civil français. Le juge qui refuse de juger sous prétexte du silence, de l'obscurité ou de l'insuffisance de la loi pourra être poursuivi comme coupable de déni de justice. Donc o b'a jira k'a fɔ kiiritigɛla député ye a ka sariya ta ka ban, sariya in a lawaleya e da tɛ a tɔ la k'a fɔ ko m'a yɛlɛma o tɛ ɲɛ sira la. Donc baara bɛ nin cogo in na. Ni a faamuyara nin cogo in na bɛɛ k'i ka baara kɛ n dalima la a bɛ ɲɛ kosɛbɛ mais fanga ninnu kana fara ɲɔgɔn kan k'a di maa kelen ma. O de ye an ka bi sigi a hakilina de ye nin ye, la séparation des pouvoirs. Aw y'a nafa ye an m'a ye mais ɲɛfɔliw ni tarikuw bɔra n'a ye cogo min na i b'a sɔrɔ ni fanga saba bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa kelen bolo. A bɛ sariya ta, sariya min ka di a yɛrɛ ye. A bɛ kiiri tigɛ a ka di a ye cogo min na a b'a kɛ ten. Wa kiiri jaabi fana a bɛ o baara kɛ i n'a fɔ a ka di a ye cogo min. Donc o kɔrɔ n'a diyara ye i bɛ minɛ k'i faga foyi tɛ bɔ a la. Ni a diyara ye i bɛ minɛ ka taa kaso la foyi tɛ bɔ a la. Donc séparation des pouvoirs ni o ye fanga tilalen ka bɔ ɲɔgɔn na a nana ni nin nafaba de ye bi an bɛ don min na. O la an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko an ka jamana ye sariya jamana ye. Bari ni fanga saba bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamana kɔnɔ wa u bɛɛ bɛ ka baara kɛ u dama si tɛ ka don si ka minɛn kɔnɔ. Bari a fɔra ko kiiritigɛlaw ka fanga ko ordre tɛ a la i n'a fɔ ordre bɛ se ka bɔ pouvoir exécutif kɔnɔ cogo min. Ni juge kan k'a ka kiiritigɛ kɛ le juge au siège n'a bɛ k'a ka kiiritigɛ kɛ a bɛ fɔ de ko ordre tɛ di a ma. Ale bɛ baara kɛ ni sariya ye ani a yɛrɛ dusukun. O de fɔra kosɛbɛ ka baara fana kɛ ni o ye. O la ni an donna a kɔnɔ k'a lajɛ jɛmukan daminɛ an y'a fɔ cogo min na pouvoir judiciaire kɔnɔ Mali la fɔlɔfɔlɔ min bɛ bila ɲɛfɛ a bɛ fɔ o ma ko cour suprême. O cour suprême ale de kɛlen don ka jamana sariya k'a ta a bolili k'o lakɔlɔsi kiiritigɛlaw bolo. O de la an b'a jateminɛ k'a fɔ ni kiiri tigɛra instance la ni maa min ma jɛn ni a ye e bɛ se ka taa sanfɛ. Sanfɛ ye jumɛn ye? Ka taa cour d'appel la ni o ye appel ye. Wa n'i ma nimisi wasa sɔrɔ yen tuguni i bɛ taa yɔrɔ jumɛn? I bɛ taa cour suprême na. A bɛ fɔ o ma ko pouvoir. N'i taara o la o kɔrɔ ni a bilara yɔrɔ min na cour suprême ale mana kiiri jaabi bila yɔrɔ min na o kɔrɔ a tɛ se ka ta ka bɔ o la bilen.
o ye Ala ka latigɛ yɛrɛ dɔ ye ni voie de recours wɛrɛ tɛ o la kuma caman na dɔw b'a fɔ ko la cour commune n'o ye CEDEAO ka cour ye min bɛ Abidjan mais an ka jamana kɔni kɔnɔ ni nin y'a bila yɔrɔ min na e tɛ se k'a fɔ ko n bɛ taa sariyaso wɛrɛ labilen ko ka taa n dama kasi o yɔrɔ in na donc o b'a jira k'a fɔ ko cour suprême baaraba de bɛ a bolo ale bɛ yen walasa ka se ka jamana kiriko ka bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi an b'an ɲɛsin jumɛn ma tuguni cour constitutionnelle o cour constitutionnelle ale bɛ yen fana walasa ka se ka baara kɛ ni sariya ye baara kɛ ni sariya ye jumɛn ye o ye ka se ka jamana sariya k'ale kɔni lakɔlɔsi min ye jamanakuntigi kalata ye ka se k'o baaraw sigi sen kan min bɛ se ka kɛ kanda ye min bɛ se ka kɛ a ye condition minnu b'o la ka se k'o lakɔlɔsi kosɛbɛ ani sariyaw k'u lajɛ ni a y'a sɔrɔ u ni jamana sariyasoma ni o ye constitution ye ni u tɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'u tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ale bɛ fɛɛrɛ kɛ k'o sariya k'o sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni a bɛ jamana sariyasoma sɔsɔ parce que ni an y'a fɔ ko ka jamana sariyaw lajɛ i bɛna ye k'a fɔ jamana sariyasoma ni o ye constitution ye ale bɛ bila sariya bɛɛ de sanfɛ donc sariya wɛrɛ si tɛ se ka ale sɔsɔ o kɔlɔsili o ye cour constitutionnelle a ka baara ye député kalata o labɛnniw fana o fana ye a ka baara ye donc ka se ka jamana bɛ i tɛgɛ nɔ bila sariya wɛrɛ minnu na bɛnkan minnu na diɲɛ kɔnɔ ni o ye les normes internationales traités convention u bɛɛ lajɛlen ka se k'u lajɛ ni u ni an ka jamana sariyasoma bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o ye cour constitutionnelle a ka baara ye an bɛ o cadre kɔnɔ waati bɛɛ an b'a lajɛ tuguni pouvoir judiciaire kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko haute cour de justice o haute cour de justice an y'a lakɔlɔsi ni san dama ninnu kɔnɔ a bɛ an ka jamana na a tun bɛ yen papier kɔnɔ mais k'a fɔ ko i bɛ se k'i tilen a yɔrɔ la o tun tɛ yen mais an bɛ Ala fo bi o kiiri bonda in a bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye haute cour de justice ye ale bilalen bɛ yen walasa min ye jamanakuntigi ani a nɔfɛ minisiriw minnu ye tiɲɛni kɛ jamana kun k'u to u ka fanga kɔnɔ ka se k'olu minɛ k'u kiiri o haute cour de justice ale bɛ baara la an bɛ don min na i ko bi hali ni a y'a sɔrɔ an b'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko a sigi fira dama a yɛlɛma fira dama k'a fɔ ko nomination kɛra k'a bila yen ko maa taara ɲama an b'o lakɔlɔsi donc ninnu ye sariyaw ye minnu yɛrɛ bɛ jamana sariyasoma kɔnɔ article 25 ni ale bɛ tila ka ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ka baara fɔ an b'a lajɛ min ye jamanakuntigi fanga bɛ a bolo gouvernement fanga bɛ a bolo mais olu fila bɛɛ lajɛlen bɛ bila fanga kelen kɔnɔ ni o ye pouvoir exécutif ye donc u bɛ baara kɛ ordre bɛ se ka di maa ma k'a fɔ nin kɛ i ka ɲɛma n'a y'i bila min na i bɛ o kɛ mais an y'a lakɔlɔsi sisan nɔ k'a fɔ jugew ta la ayi a fɔra ko ka na ordre wɛrɛ di juge ma sariya ma min fɔ a ka baara kɛ ni a yɛrɛ hakilina ani sariya ye a kana bɔ sariya cadre kɔnɔna na donc aw y'a lakɔlɔsi sisan n'a kun fɔra ko ka nin bɛɛ lajɛlen fanga di maa kelen ma o kɔrɔ o tigilamɔgɔ o y'a kɛlen dansagokɛla ye a bɛ kɛ dansagokɛla ye parce que maa kuma dɔw la ma n'a fɔra ko i k'i seko bɛɛ kɛ a bɛ kɛ tiɲɛni ye kuma dɔw la o de la a bɛ fɔ ko maa si man kan i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye ko dɔw i jo bɛ a la ko mais e b'a dɔn n yɛrɛ jo bɛ nin na koyi mais ko e kana na i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye k'i k'a bila sariya ka baara kan o sariya ka baara o bɛ wolo jumɛn na a bɛ lajɛ de minnu ka baara don u k'a kɛ député ye a ta anw dara la a ye sariya ta k'a di juge ma juge bɛna kiiri tigɛ ka tila ka o tigilamɔgɔ kelen k'a di fanga tigilamɔgɔ ma ni o ye tenitigiw ye k'a lakɔlɔsi kaso la ye walima ni a tigilamɔgɔ kan ka fa k'a di tenitigiw ma ale yɛrɛ kɔni tɛ marifantigi a b'a di tenitigiw ma fagali kan ka kɛ cogo min na olu b'o ɲɛdɔn olu bɛ baara kɛ ni o ye an b'a kuncɛ ni jumɛn ye ka sigi wasaden an bɛ wasaden kalafili an bɛ o kuma na an ka jamana kɔnɔ o wasaden kalafili an ka lajɛ baara a bɛ kɛ cogo min na anw k'a dɔn fɔlɔ de wasaden ka baara ye jumɛn ye an k'o dɔn sani an ka taa kala ta anw ka sigida la an b'a dɔn karisa ye jɔn ye ko an ka a lajɛ an yɔrɔ janya min ma o de ye an ka musaka minɛ k'a fɔ k'an bɛ taa kala ta maa ye anw kana sɔn o ma an ka lajɛ ni a kɛra ye
nin tigilamɔgɔ bɛ se ka jumɛn kɛ anw ye yala sariyaw tɛna anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛna sɔn ka tɛgɛ kɔrɔta sariya minnu tali fɛ sariya in ni ani an danbe tɛ taa ni ani an ka jamana an ka taabolow tɛ kelen ye ni a bɛna kɛ fitina ye an ka jamana kɔnɔ ni a fɔra ko ka lawaleya député jumɛn bɛ sɔn o ma maa jumɛn bɛ sɔn o ma an ka danaya da o tigilamɔgɔw kan an ka danaya da maa wɛrɛw jumɛnw kan maa min ni a donna wasabulon kɔnɔ n'a kɛra wasaden fanga min bɛ a bolo a ka se ka jamana faamaw a ka se k'u a kɛ maa cɛsirilen maa min bɛ sɔn ka u wele ka na wasabulon kɔnɔ k'u ɲininka k'u fɛsɛfɛsɛ baara min ni u bɛ ka k'a kɛ ni ani jamanadenw ka hɛrɛ tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni binganiw b'a kɔnɔ dansagow bɛ a kɔnɔ yuruguyurugu bɛ a kɔnɔ ka se ka minisiriw wele ka na k'u ɲininka baara la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a la walasa tilelenya bɛ se ka kɛ cogo min o ye wasaden ka baaraba dɔ ye an bɛ o waati min na an b'a ɲini jamanadenw fɛ an ka baara in kɛ ni hakili ye an kana kɛ ni nata ye maa si kana na nata k'a fɔ ko n bɛ taa wari minɛ ka vote karisa ye n'i y'o kɛ i y'i ka jamana i y'i ka sigida i y'a feere i y'a nafa sɔrɔ feere i y'i den ka baara ko gɛlɛya bari wasaden kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ jamana yiriwa bɛ taa sira minnu fɛ k'u bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye sirako ye mun ye lakɔlisoko ye minnu ye kɛnɛyasoko ye an b'a fɔ budget tɛ u bolo mais ka se ka gouvernement wele k'a ɲininka k'a bila baara la ni nin ye wasadenw ka baara ye o la anw de b'u kɛ wasaden o la an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana in ala ka jamana in ala k'a ja jamana in mara n'a se a hakili n'a fɛɛrɛw ala k'o di an ka jamana marabaaw ma an minnu ye jamanadenw ye ala k'an kɛ an faso fɛ ala k'an k'an faso fɛ ala k'anw yɛrɛ kɛ jamanaden ɲuman ye an b'a fɔ o la ne ni aw waati wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ani an ka maa welelen wɛrɛw ka se ka n'an sigi ka masala ni aw ye jamana forobacɛw ka baara an ka se k'o ɲɛɲini k'o dɔn u kan ka mun kɛ u man ka mun kɛ k'o ɲini k'o dɔn jamana sariya a ko cogo jumɛn na an ka tugu a kɔ walasa an ka tugu a kɔ fo k'a sɔrɔ an y'a ɲɛɲini k'a dɔn kosɛbɛ o la o jɛmukan kelen bɛ sigi Cherifla jabara sanfɛ jɛmukan in ye aw ta ye ni ala sɔnna aw ka laɲini ye fɛn o fɛn ye jɛmukan in yiriwali la an b'a fɛ a ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan an bɛ aw fo sanga ni waati Cherifla jamana sugandili la walasa ka se ka kibaruya ɲuman k'o sɔrɔ kunnafoni ɲuman ka o sɔrɔ a ɲɛ kan ka aw yɛrɛ bilasira sariya ka baara kɔnɔ o m'a fɔ a k'an mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakɛtu